Nin baro in bɛ tali kɛ muso dɔ la mangoya ye fa wuli a la ko fa ka kɔmɔ ko gindo dɔn o ma kɔrɔbɔ muso dɔw toro ji da bɔnkɔnɔjugu ɲinina ko don kɔmɔla bɛ ko nka ko bɔn kɔmɔla tɛ yen an ka laadaw o y'an ka ɲɛnamaya de ye an ka laadaw o y'an baw de ye an kan k'an mago don la k'u lasago ka ɲa filimu a ka kan bɛɛ lajɛlen ye bilasirali ye sodɔn jiridɔn yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ mani wara bile jagu tɛ foyi ye ni bulu de tan fɛn min sɔrɔ k'o jigi ka di bi tɛmɛnen kɔ ne bɛna n bolo bɔ k'an sen bɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen kɔrɛ la ne bɛ muso in de fɛ n'ale tɛ n tɛ maa si fɛ Ngolokura i y'i ka fɔta fɔ a tɔ tora ne kan ka kɛta kɛ dɛ sanka fɔ ani kalokan fɔ yɛrɛ fagaju ani mɔnɛbɔju o de y'i boye woro la k'a b'a bɔ dige kɛrɛfɛ n'an bɛ tu sanfɛ ka yɛgɛyɛli kɛ n'o jiginna o bɛ ala kɔlɔsi gwatema sunsu ani gwatema sunsu gwatema fara kɔnɔ b'o yen nka a tɛ se ka sigi o kɔnɔ wolonso min bɛ kɔnɔ a bi kɔnɔntɔn ni kɔnɔntɔn kɛ n'a tɛ ne ta sugu ka ko ye de a cogo ɲɛna la ka fa dugu maakɔrɔw bɛɛ bɛn'a kan k'e kana ci bɔ maa ɲɛ ni nkɔlɔ in awɔ n bɛ n ka ji bɔ bi n b'a bɔ sini e ko di awɔ n'aw bolo ko kelenna bila a bɛ maa kɛ subaga de ye e k'i ka ji bɔ n bɛ fɛn yira e la e ma sigi ni fɛn min ye ka fɛn kɛ ne la e bɛ fɛn kɛ ne la i subamuso ɲagakɔrɔ bilelenkɔrɔ i bi suya kɛ su fɛ i b'a kɛ tile fɛ a tɛ don ne da dɛ ne ye ɲagwa de ye aw fɛn fɛn bɛ ka fɛn yira ne la nin dugu in na n bɛ baara d'aw kan aw ma sigi ni min ye Bɔnkɔnɔjugu mun kɛra e la
kungoso dongo do la ko an singena le bongono jugu de ko ni me muso min fɛ ko ne no mankan ko ni mɔkɛ lo mɔkɛ ma jɛ bi tɛmɛnen kɔ n t'a la ko la bi n t'a la sini bongono jugu ni y'i ban an ka laada kow ma i tɛ maa si t'a sɔrɔ tiɲɛ ye i ye tiɲɛ fɔ nka bi tɛmɛnen kɔ n ye n bolo bɔ a bɛɛ la bi piyan n t'a si kɛ bongono jugu n'a fɔ i k'a to n'i m'a to n'a to n'i kɔrɔ i kelen de b'a cɛ n bila b'i bolo kungoso a kɛ mɛ di dugukolo n kamana galenba de don n ye fɛn dɔ ye n ɲɛna bi kabini n gala ka n da n ma deli ka min ye o dun ye mun fɛn ni bongono jugu de bɛnna a ko n ma k'a sen bɔ an ka laada ko fɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɛ la kɔmɔw k'an kisi kɔmɔw k'an tanga nga o t'a yira k'a bɛna an ka kɔmɔkow laadaw wayiba dɛ maa min don a tɛ sɔn nga ye nin kɛ ka da mun sababu kan musoko kungoso ni fɛn wɛrɛ kun don ne bɛ n sen don o la nka musoko fo ni n gwala y'a kisi dɛ dugukolo ne bɛ sira ɲini sira jɛn b'i ye ko an bɛ somaw fo o b'a mɛn ɲɛma a dun kɛra cogo di mangoni e b'a dɔn ne bɛ n den ka na e fɛ yan de ni ne sen cayara e ka yɔrɔ la e b'a dɔn ne b'a dɔn k'o ma nɔgɔn ɲɛma maa tɛ don warabilen kulonkɛ la k'a ku t'i sɔrɔ i y'o dɔn munna i tugura n kɔ ne b'a fɛ ka kɔmɔ ko de ɲɛɲini k'a dɔn mangoni k'e b'a fɛ ka kɔmɔko ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn wa muso si ma o gindo in ka bɔ o kalama k'i ma to o ji la ɲɛma ne b'a fɛ ka nɛnɛ kɔrɔ de dɔn nɛnɛkɔrɔ wa muso o muso ɲɛ dara nɛnɛkɔrɔ kan a ka nɛnɛ taara n'i ye jɔ ne ka taa fɔlɔ maa kana ne
de a ma fɔ e ye ko kɔdɔ ani kɔbalɔ ko mɔgɔ tɛ se kungo in kɔnɔ yan wa ayi o ma fɔ ne ɲɛna sabula ni dugu in na yan fɛn foyi tɛ fɔ ne ɲɛna k'a sabu kɛ mangoya ye ja n'i ye ko o ko ye dugukolo in kɔ kan ɲɔgɔnko wɛrɛ b'o la ne ba ni sɛ in minɛ i k'a mara ni sɛ in n'o mara cogo ɲɛna u y'i ka mangoya u y'o fura ye ne bɛ se ka mun de kɛ e ye nin kɔfɛ ne fa n yɛrɛ tɛ ma gansan ye n b'a fɛ ka kɔmɔgɔ gindo de dɔn Mbe, ega shubagaya, aniga tiya, aniga nyamula, obe shore ere damo. Ne. Nuno bege. Ni ben tasar au belan kelingale. A kɛra cogo di Jigin ka taa. ka taa min Ji o ta n'an ka denmisɛnnin maa wɔɔrɔ ye an kan ka t'o ɲini la. muso ne bɛ min na a to ne ka tila o la Jigin ka taa sa. Nana. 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 Ne mun taara lɔgɔ fiyɛ la. Mun ye nin sɔrɔ y'o de ye nin. Bayi, i ni ce. Ama. Nana. Ni fɛn o fɛn ka di ye diɲɛ sosigi in kɔnɔ ne b'a ɲini ka k'i ye. Ne ko e bɛ mun de la sisan? Ne bɛ baara de la. E bɛ baara la baasi tɛ. I komi Jizo donna an ka dugu la a taara ni denmisɛnnin maa wɔɔrɔ ye an bɛ ka taa denmisɛnninw de ɲini fɔlɔ ni nana n bɛ kuma i fɛ i y'a mɛn? N y'a faamu. Awɔ.
Nyama. Nyama. Naam. Tena chukua nenda. Mimi yoro nenda. Nyama. Naam. Kali nenda. Dobya. Gabe. Ao. Kamu ni mapenzi. Ni hapa nini? Oh, ni ala bani. Ayo sutura. Batoma, ete na ka sababu ye ka nga du dame bɔ la koyi. Te furi ma bi, te furi ma sini. Un kun b'i kɔrɔkɛ ka sigi la. N'o sara, a ka kan. N ka sigi mɔgɔ min ka di. A ye bila ka bɔ bolo. A diyara i ye, a ma diya i ye, i bɛ sigi ne kun yan. N ti ka na. A bila. Tɛmɛ kɛ na ka taa. Ɲɛnamaya tɛ taa furu kɔ, furu tɛ taa dilan kɔ. E maa min ko k'i ka furu kelen don siyɔrɔ ani dimi kɛnɛ ani kuma caman ye fura kelen pewu tasuma bɛ min kalikan don ko ka furu diya ka guwa sabati ka denw kɛ halala ye yirimugu gɛrɛgɛrɛ ka lasago ko cɛ ɲin na cɛya bana sugu o sugu a bɛ nin bɛɛ lajɛlen furakɛ ka taa se cɛya dɔgɔyaw ma ani fanga dɔgɔya e maa min cɛya yɛrɛ tɛ baara kɛ ka taa se lawaji dɔgɔyaw ma ani maa min ka teli dilan na tasuma bɛ nin bɛɛ lajɛlen furakɛ
o ta bannen ko ye k'i ne sanni kɛ Bamakɔ kɔnɔna na k'u t'a d'i ma f'i sigiyɔrɔ la nɛgɛjuru coupe 76 66 06 nanzarakan na n'o de ye 70 66 06 06 tasuma ale de bɛ cɛ bɛ jigiya kɔrɔ. Kamale konjiginale kamale konale kamale konjiginale kamale kanale kamale konjiginale kamale kanale kamale konjiginale kamale konale kamale konjiginale kamale kanale kamale konale kamale konjiginale kamale kanale kamale konjiginale Muso ne hɔrɔn ni min fɔ n da la m'o de kɛ. Bɔgɔdajugu kungoso a ka ɲi n bɛ wasa cɛ bɔ. Cɛnpogo cɛnpaga fɔtɔkɛ julanpogo fiɲɛ bɛ dɔ fara a yɛrɛ bɛ dɔ fara yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman yan kojugu yan ko ɲuman kɔtɛmɛ sunsun ni bɔtɛmɛ sunsun san nana sunsun bɛ den san mana sunsun bɛ den anw b'an bɔkoloden nɔ na anw bɛ faso ani bulonda de kɔ anw b'an bɛnba mɔlɔmaw de kɔ anw bɛnba sini yɛlɛ anw b'olu de kɔ an ko jitumu bala bala sabali bala kunubali nɔnkɔ forokɔrɔ kaju funufunu faduwa yegubugu jɔnkɛ anw b'o o ŋanaw de kɔ olu y'u senda yɔrɔ min na anw sen bɛ da olu senda nɔ na sabu bamaɲɛ ye mɔnɔ de ye mɔnɔ min tɛ tigɛ fiyewu mɔnɔ min tɛ tigɛ abada san dibi kalo dibiba yayo dibi mana kɛ kɔrɔna a m'a kɛ tilebɛ a m'a kɛ kaɲaka a m'a kɛ bani ko k'an don dibi kalo dibi la ko k'an don san kalo dibi la kɛkogo Hey! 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 Dalam na banin chini. Jamfa! Bongorong guru ka jamfa yo Shekili fara ma min kunsha. Bongorong guru ka jamfa yo Kasanjaila, Kajaniro. Kabarajairo. Asema kabu na mino. Kolokise konoma. Niyachi fara koloka. Nama bira bijan. Weche. Nse sira. Somo wodu. Mo bega kene. Nse. Jita kola. Awo. Oh. Numuso. Nam. Kabina nga dogo ne bi enofe. Kana ne sigi ne kɔrɔ. Wa n kameliyara sisan. Ga o bɛɛ to yen. Ne mago bɛ numu basi de la. Soninko. I b'a kalama k'a fɔ numu basi bɛnnen don numu dɔrɔn de bolo. Ne ma ba o ma. Ne tɛ se ka numu basi d'i ma. Nka ne b'i dɛmɛ ni kilisi ye.
Wacce wacce kama ibi dabo tila ne t'o fɛ maa o maa nɛgɛda b'i la ne mago bɛ numu basi de la ni o de don ne bi taa n'a ciw la n'a ye ɲɔgɔn ye kɔfɛ an n'o tɔ ɲɛna baasi tɛ Bɔnkɔnɔ jugu a mɛnna ne b'i nɔfɛ mun b'a fɛ ka don kɔmɔko la Mangoli sen bɛ min kɛ ji la ni kunkolo k'a la a bɛ damari masa Fano e delila k'o ye walima e delila k'o mɛn wa Bɔnkɔnɔ jugu n'i sera ko o ɲɛɲini k'a fɔ ne ɲɛna n bɛ suya gundo d'i ma jako ye m'i sɛbɛ la koyi nka i ka da la ɲini ɲɔnɔdonni o ka girin ni doni bɛɛ lajɛlen ye n'i y'o ta n'i ka man kari i tɛ se n'o y'i se yɔrɔ la n tɛ baasi ye n bɛ kuma si filɛ fɛ ni min bɔr'o la n'o kɔmakuru f'i ye a ka kɛ ten ne bɛ sira ɲɛ sira b'i bolo si filɛ denmisɛnnin so sigi ka di o tɛ kungo dɔn i ma fɛn o fɛn dilan i ma bɔ fɛn o fɛn dilan kuma kalama i kana fɔ k'i b'o tiɲɛ i y'a dɔgɔkun kelen Mangoli bɛ se ne ma k'a bɛ fɛ ka ko dɔ dɔn a bɛ fɛ k'i sen don ko dɔw la o tɛ dɔ wɛrɛ ye k'ale b'a fɛ ka kɔmɔko gindo dɔn Bɔnkɔnɔ jugu ne k'a ta n bɛnbaw la ka n'a bila ne mɔtaw la fo ka se ne faw ma ka na se ne yɛrɛ ma ma muso kɔmɔ ye ko mɛn wa ma jeli kɔmɔ ye ko mɛn Bɔnkɔnɔ jugu ne a fɔ Mangoni ye k'a bɛ fɛ k'i kɛ ba min kan n'a y'i k'a ji kan a bɛ bɔ a la a fɔ Mangoni ye ko n'a bɛ fɛ k'a si dan dɔn a k'a si fila ne si fila n'o fɔ a ye dɛrɛ foyi tɛ ciden ma ci laseli kɔ ne hakili la ne bɛ ka min fɔ a ye n ko ne filila kɛ ja ka jugu ni nin bɛɛ ye n b'a fɔ a ye i ni ce i yɛrɛ ye i ni ce ne bɛ sira ɲini sira b'i bolo k'an b'o fɔ n'a mɛn Ma
Nana, a dun kɛra cogo di? Mapin, ni ɲi ma tiɲɛ fɛnɛ, I b'i jugu sara, a bɛ tiɲɛ fɛnɛ. E de bɛ ka kɛ sababu ye bɔnkɔnɔ jugu bɛ k'a sen banga ni laadala ko ninnu bɛɛ la, k'a sɔrɔ a dun jɔyɔrɔba b'an ka ni laadala ko ninnu na. Bɔnkɔnɔ jugu ye cɛ de ye, ne ye muso de ye. Min ka d'a ye, a b'o de kɛ. I dun b'a kalama k'a fɔ den dɔw bɛ kɛ sababu ye k'u masaw don furu la, den dɔw fana wololen kɔfɛ u baw furu bɛ sa. Ne ko aw yɛrɛ aw tɛ fara ka bɔnna de ya, aw bɛ n ko ten tɔ cucucu ani ni ŋunuŋunukanw dama dɔrɔn de la. N tɛ foyi f'i ɲɛna, n'i ye min sɔrɔ a la I y'o de laɲini. Aw ni ce dugu maakɔrɔ. Nba. Dɔngɔnɔ jugu. Kungo so taara kuma min fɔ n ye. I dɔn b'a rɔ wa? Ba dugukolo n dɔn b'a la. A tɛ kɛ ten. Bamananw ko hali ni Amadu jo tɛ ko dɔw la, a tɛ wara ku ci kun. Maakɔrɔ n'aw jɛnna ne ma, ne bɛ taa dɔ bɔ n ka dakun na. O ka kɛ, sira b'i bolo. Nsankle. Numuso. Somo. Baasi foyi. Ye mɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ. Nse. Ne ko e ma tila jibɔ la de. Ayi, n tɔ ye dɔɔnin ye. I b'a dɔn dɛ. N ko Mangoni ka sɛ tɔɔrɔla wulu de la. Dabali banko. Mani mɛ mani ye. Si de ma labɔli kɛ. Ja an ka maakɔrɔw bɛ fɛn o fɛn fɔ Mangoni ka ko la. A tɛmɛlen don o bɛɛ kan. N ko o don na ne nana jibɔ la ka Mangoni sɔrɔ yan. Ne n'a ye kɛlɛba de kɛ. Balo. Fo juru tilara ne la k'a bi kɔlɔn la. A tɛ tɛmɛ o kan. An k'an ka jibɔ. An ka taa so. Mangoni nasuya in juguya mɛ bi koyi. Ne yɛrɛ sira a mɛ ɲɛ saw. Ne ko sira a ma ɲɛ o. Ne ye ɲaguwa de ye nka a tɛ se ka ne dun dɛ. Blagoro, né? Ne b'a fɛ ka taa sifilɛ fɛ yen. E ɲamɔgɔ tɛ ne mun gila. E tɛ bilakoro ya? N'o ye kɛ. Ne b'a fɛ ka taa sifilɛ fɛ yen. Mɔgɔ tɛ taa sifilɛ fɛ yen. Y'an ko k'i tɛgɛ sifilɛ ka so la. I b'a fɛ ka mun de fɔ o yɔrɔ la? I ɲɛ yɛlɛ. I y'i tulo dayɛlɛ. I ka tugu n kɔ. An ka taa sifilɛ fɛ yen. Mala.
Tega usu. Joma tega usu. Eke. Yoro e dini filene e mamara. E fego duguma bonte kalama. Mogo bani mana tunu edu. Sagani mana tunu edu. Ni masabali dondo e bi kuno bo chechilina. Ni ye ni me idabli. Bi dafara. Kane dafara. Ni masira alanye. Bi kojugu kila 600. Bo. Jonko kabina sima. Ngombi kulenge de la. O daga di law. Abina nse kungoma. Antle famori. Amba antle. To sigira. Aya bashte. Batama. Ne bɔra halisa i nisɔmandi koyi nka ne tɛna foyi k'i la ne kɔrɔkɛ ma min k'i la jɛgɛ bɔra lasana ka jɔ la ka don Fuseni ka jɔ la bɛɛ y'a dɔn filaninw ba nana duman kɛ koyi To sigilen filɛ ni t'a dun ne bɛ taa n'a ye so dɛ ne b'e ka to dun bi fo k'a minɛ a sanni n b'a dɔn ne sɔn ka diya i ye kosɛbɛ dɛ ko n'i bɛ foro kɔnɔ yiri tigɛ i b'a tigɛli daminɛ sira o bamankɛnɛw de tilala k'a fɔ n'i bɛ hɔrɔnw kɛlɛ i b'a daminɛ ɲamakala la kana jula sangoyi jabaga tɛ e min jaba tɛ dugu in bɛɛ la yan wa an bɛ n'i diya sini dɛ anw ka kɔmɔko anw ka laada kɔrɔ anw b'a kɛ e ka foro la yan sini jeli dun tɛ kɔmɔ ye sini n bɛ e bo e ni bɛ kɛ ne pɔsi kɔnɔ yan sini awɔ ka kelen bila yan ka kelen bila yan ka ban ka kelen bila yan o bamaya saba dafalen ye wa i ni bɛ ne jufa kɔnɔ yan jeliba awɔ Anato kodombali nato anato kodombali nato anato nga nato koe anato dadombali nato anato natole anato kodombali nato anato dadombali nato henga nato kodombali nato koi anato natole anato kodombali nato anato anatole anato dadombali nato koi kanato natole
Anato dadombali nato koy. Anato dadombali nato. Chiflet. D'enfin falena. Fallait mo jugu la. Ye chemi dinema. Aye wulu de toro. Ne mangoni. Ne wolola muso de kama. Mangoni. Mbi ci yoro do la suina. Ilangolon tanifla. Ini wulu teni. Femi mana bo. Qui sont. Oyi garazege. Ani tile batoma. Se. Somɔgɔw. Mangoni. Ne yɛrɛ kun setɔ de i ma. Mun b'o la? I tun b'a kalama. Ne kun sigilen bɛ n cɛ kun. O fatulen, a dɔgɔnin de filɛ ka n'a nin dan kan ko fo n ka sigi a kun. Ne k'o Mangoni. Dusukun bɛ se ka mɔgɔ fila kanu wa? Ayi. O kɔnɔna la, n bɛ fɛ i k'an dɛmɛ. Furu in ka sa. Walima cɛ in ka sa. O fura bɛ ne bolo. Ɲɔ bɛ ɲɔ bugu. Ta kan b'o la. Ni fura in bɔra ne bolo ka don I bolo, I k'i gɛlɛya I ka s'a kɛcogo la. N'o tɛ. Ne n'o kɛ sa o. An ka dugu maakɔrɔw u ye kodɔn di yan ka kalan di yan ka dɔnni di yan ne b'a fɛ u y'o golo min biri ne la ka golo in fara ka bɔ n na ka kunfinya golo ta an ka taa diɲɛ kɔnɔ. Diɲɛ ka bon kojugu. Diɲɛ dan tɛ nin ye. Juguya, ɲɔgɔn dabali, sɛnɛ, diɲɛ ka bon o ma. Bɔkɔnɔjugu. Ne bɛ e de fɛ. Wa e bɛ sa yɔrɔ min na, ne bɛ toli. O diyara n ye. Mafi. Naam. N bɛna don duman ɲini dɔgɔkun kɔnɔ. An ka bɔli bɛ kɛ hɛrɛ don ye. B'i kɔ fo yɔrɔ min. Alamisa nata an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Baasi tɛ.
ako mangoni ni sogoma ko nuru soma nuru jugu soma kala tapali soma iya ta falaka iya bla falaka mangoni barkade mangoni duwaude mangoni masebede mangoni kori basitila jabagate nya fi ngo jeliya kan mandinye wante jeli fe adun kɛra di o dongo ne sensu nga foro la ne ye kɔlɔ saba ye ɲɛ la o kɔlɔ saba ye ne ɲɛ la o doni bi cɛ ne ni hɛrɛ farala su mana ko ka ban dibifin o de bɛ don ne ɲɛ kɔrɔ o sira n'o jatigɛ kama n yɛrɛ b'a dɔn i bɛ dɔ dɔn o de la n ser'i ma walasa i k'an dɛmɛ. jelikɛni si b'i la ni kun ye ku tigɛlen mangoni e yɛrɛ kɔni b'a dɔn a ka di ɲamakala bɛɛ lajɛlen ye dugu jɛ o jɛ ka don i jatigiw kan n'a fɔra sufɛ n tɛ yeli kɛ ni tile ganfɛ yebaliya nana far'o kan ne na se ka taa n jatigiw baro cogo di mangoni n dɛmɛ n kɔnɔ i bɛ se ka taa ne y'o de fɔ o ko n'i ye musow feere sɔngɔ kelen jeliba jeliya kan man di n ye i bɛ se ka taa ayiwa baasi tɛ i ni ce i yɛrɛ ye mafin i kana kɛ sababu ye fɛn ma deli ka kɛ an ka dugu la i ka k'a maa fɔlɔ ye n'o tɛ i bɛ kɛ bolonkɛden ni taamasiyɛn ye ne dun ye mun de kɛ bɔnkɔnɔjugu kɛ ɲama mafin i b'a kalama ko bɔnkɔnɔjugu bɛ fɛ k'a sen bɔ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɛ la k'a sabu kɛ e de ye ne dun tɛ fɛn kalama a b'a kalama a b'a kalama mafin i jilaja cogo bɛɛ la walisa ka bɔnkɔnɔjugu n'a hakili yira ɲɔgɔn na i k'a bilasira n y'a faamu baasi tɛ n'i y'a faamu o diyara an ye bali masa ani moriba bamanamuso kɔnɔntɔn den tukɔrɔ mamuru ani jaba nɛnɛ ka ta sira ɲuman fɛ ka segin ŋaya fɛ sira dɔnbaliya tɛ maɲumanifin ani maɲumanijɛ kɔlɔnjugu jiri pelengana maaɲuman tanu ba dugukolo ko nasiji bɔ ko kana ɲɔgulɔbɔ sa ko ji bɛɛ n'a minba selideni bafa ko kana wulufa sa ko sogo bɛɛ n'a dunba ba dugukolo ko ni baasi t'i la jabaga tɛ aba jabaga tɛ aba ɲamakalaya fɔra tan de ni
ko n'a kɔrɔ tɛ ni sa joona tɛ e ma se i fa ɲɔgɔn bɔ e ma sa tiɲɛ taba ye nka i fa y'a si bɛɛ kɛ anw ka dugu in kɔnɔ aw bɛnbaw y'u si bɛɛ kɛ u ye mako min ɲɛ anw ye anw b'a dɔn hɔrɔnya yɛrɛ a y'an ka hɔrɔnya j'an bolo a ye furuw j'an bolo fɛn o fɛn bɛ kɛ nin dugu in na n'a bɛ nafa lase maa ma jeliw ɲamakalaw a y'a j'an nɔ nka i fa ka biriw lawale fɔ a ka saya k'a fɔ ko mɔgɔ jugu ko m'a bali o tɛ dɛ i cɛsiri k'i fa ɲɔgɔn bɔ ba dugukolo i ka nin kuma in diyara ne ye kojugu kosɛbɛ nka ba dugukolo an ka hɔrɔnw b'a fɛ k'u ka samafagamugu ci zonzan na o don o ne taara n ka foro la ne sen don n ka foro la ani ɲɛ ka su kɔlɔ 3 kan si ma kɔrɔ ni si ye o sira n'o jatigɛ kama ba dugukolo su o su ne ɲɛ bɛ tugu ne ɲɛkisɛ bɛ kɛ dibi de ne tɛ foyi ye nka ni dugu jɛra ne ɲɛ bɛ dayɛlɛ mangoni n'a ka mangoya ale de ye fura sɔrɔ ni ka ne ɲɛ furakɛ a ka di ɲamakala bɛɛ lajɛlen ye sanga ni waati ka y'i jatigiw kɛrɛfɛ ka kuma u la nka ni ne ɲɛ minɛna o ye n ka ɲamakalaya o y'a bannen jabaga tɛ hɔrɔnw tɛ kelen ye dɛ i fa a ye maa mako min ɲɛ anw ka dugu in ye n gwala b'a dɔn nka a y'a ka ko bɛɛ kɛ yan o m'a yira ko mɔgɔ jugu tun t'a la dɛ k'i fa ɲɔgɔn ye i fa ye baarabaw kɛ i mɔkɛ ye baarabaw kɛ yan aw bɛnbakɛw ye nin jamana in bɔ ayiwa ba dugukolo i ka nin kumakan in a bɛ jigisigi ani hakilisigi di yan aw de ko denmisɛnniya bilasira kojugu k'a bɛ mɔgɔ ka maakɔrɔbaya tiɲɛ aw tilala k'a fɔ ko jabatiw k'an jɛbaga t'aw bolo wa an jɛfɛ t'aw bolo o siratigɛ la n b'a fɛ i k'i hakili to n na n jɛfɛn kana k'i bolo wara min ko kun ka ci ɲama t'o la a m'a fɔ muso ko de ya n b'a ci ka bɔ a nun na Antle. Se kɔkɛ. Batoma. Totoni tɛ yen. Dɔ bɛ yen. Bi fɛɛrɛ kɛ kɛ na. Bisimila n bɛna na.
Demson. Obe sira munye. Malo alisaito. Oye chie. Aka maya kono. Aka ujija. Aka na namarake. Aka na shuelike. Aka na bingalike. Aka barake au washila. Na emisoro. Obe au nafa. Ota chie wa. Zeme, ni ye kile bonne ni fɛn fɛn cɛ n bɛ bogo sɔrɔ a bɛɛ la. O tɛ cɛ wuli k'an kuma. Pele. Demson, ala tote. Ngata so. Asira mne. Allez, tournez encore. Shubago ka bonda isena. Mangoni. Itendeme. O furate ne bolo. Nya finyena di. Kana ni furake de. Nana, a dun yɛrɛ cogo di? Kumoso,
Figa to ka fɔ ko ne b'i fɛ de. M'o dɔn. Mun bɛ yen? Kumoso, ne b'a fɛ ka n ka taga fɛ bolo labila yɛrɛ. Nana, f'i k'a dɔn ko musomani danbe a n'a ka hɔrɔnya o b'a ka tafe bolo de la. A mana gɛlɛya cogo o cogo i kana fɔ k'i b'o labila ni ye. I tɛ min kalama i bɛna kɛ ne denw ba de ye, ne ka hɔrɔnmuso kɔni. Kumoso, ne bɛ ka siran ni. N y'a dɔn i bɛ ka siran janfa de ɲɛ nka o to yen pewu. E ni ne ka diyaɲɛ in ne b'a yira maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen la. I y'a mɛn? Awɔ, o ye tiɲɛ ye. Ne bɛ siran yen. Sira b'i bolo. Ani sɔgɔma Kungoso. N ba ni sɔgɔma. Ɲɛma. I terikɛ ye hakilina min ta sisan i b'a kalama wa? Bɔnkɔnɔ juguya. Awɔ. N m'a kalama dɛ. O don yɛrɛ ne ye kuma ɲɛfɔ ba dugukolo ye. Aw dun bɛnna jumɛn kan? A ko n ma ko hali ni a y'a sen bɔ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɛ la k'a tɛ sɔn ka bulu bɔrɔtɔ. Kungoso dɛ, n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira de. An si kana kala ye k'a ɲɛ turu a la. N'i y'a ye bɔnkɔnɔjugu ye nin hakilina in ta a y'a ta k'a jigi da mafin de kan. N m'o kalama dɛ, nka e b'a fɛ an ka mun de kɛ? Ne b'a fɛ an ka mafin bagabaga walasa a bɛ se k'a bila a ka sira in kan cogoya min na. Baasi tɛ. Ba. Naamu. A bɛ wagati bɔ. Kosɛbɛ. Mangoni kan bɛ ko fɔ ne ka kɔmɔ ko gindo de fɔ a ye. Awɔ. Kɔmɔw k'an kisi. Kɔmɔw k'an tanga. Ni fa ye dosokɔrɔ minɛ a bɛ jakuma kasi kɛ. N den, muso dɔ tun bɛ yen ko Nɛnɛba. A da kojugu a yɛrɛ la, cɛw b'a ko fɔ, musow b'a ko fɔ. An tileba. Ani kungo. Nse. Kɔri baasi tɛ yen? Awa. Denmisɛnw b'a ko fɔ. A jama kojugu. A ko fɔ kɔmɔko gundo. Ale k'a ɲini k'a dɔn. A bɛ mini bi dugukolo in jukɔrɔ. Muso o muso k'a daminɛ kunu ka n'a bila bi la. N'i ko k'i bɛ bɔ kɔmɔko gundo de kalama. I yɛrɛ fa koyi. I b'a fɔ mangoni ye. A kan'i bila nin ji in na dɛ. Nin ka dun a ma. Ba, n y'i ka kuma faamu. N bɛna fɔ a ye wa n bɛna tere juguya fɔ a ye koyi. N'i ma min fara e ka nin kɔrɔfɔ in kan n tɛn'o bɔ a la fiyewu. A ma da o dɔrɔn ma koyi. A ko n ma ko fo n ka nɛnɛ kɔrɔ yira a la de. Kɔmɔw k'an kisi, bulondaw k'an tanga, an ka sukɔrɔw k'an kisi. Wa fa wuli n b'a la han. E ko a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ. A ko kɔni ye n yɛrɛ dabali ban dɛ. Ne bɛ siran ɲini fɔlɔ.
sira jembe ala ka tile hɛrɛ d'a ma Mangoni, Emma Dokoni, Mangoya Dansa. Ini chete, ini dente, ini balma yerete. Neko, ete se ka dugu in bladia. Nine, me kile tan duru de di ima. Kalo be tɔgɔ ma la fɔlɔ. A ma bɔ dibila. N'a bɔra, dugumɔgɔw bɛna dɔn ne Mangoni ye mɔgɔ min ye. Kojugu kɛra kɔni ye o ye a bɛ dafarinya kuma dɔ fɔ min bɛ se k'a to adamadenw ja bɛ siran an ɲɛ. Nam Naje. Aye fem bla che na tonye. Ama magashi la. Abole ma fe. Che ye dana ya mogoy. Naje. Ha kulugutu. Canada magnifique flala. Magnifique flamai. Kulugutu. Amina bagabaga kalaje. Kamale fanga bale bila ibina kele mi damile kele denite ngani beson ami deme awo meso saratikan an jinɛw bɛ mɔgɔ faga saratikan nɔfɛ o ye saratikan jumɛn n'i bɛ sɔn san o san i bɛ mɔgɔw labɔ ka ɲɛsin zɛrɛnijɛsu in ma awo meso nga fɛn bɛ sigiyɔrɔ gosi la min ni mɔdun tɛ kelen ye marifa bɛ ne bolo n b'a fɛ k'a ci cogo dɔn k'a kalan n'i ko ten min dɛmɛ marifa cicogo ɲuman na baasi tɛ a filɛ yan ne sara ye a minɛ a sigi yan ne bundeniko ye i ɲɛ kelen pɛru a sama a ci
o diyara n ye. I ye kilisi 3 min fɔ n b'o de fɔ ka sɔrɔ k'a ci o tɛ wa. o don. I ni ce i yɛrɛ. nka kana ɲina k'a fɔ ko saratikan min ni anw cɛ ni ɲina n'o kɔ n na segin kɔ. I kɔrɔfɔ mɛn saratikan in na to n kɔnɔ i b'a fɔ to n kɔnɔ kilisi. n'a tori kɔnɔ a tori kɔnɔ i yɛrɛ de ye. baasi tɛ. ne bɛ segin. o ka kɛ. n'a sɔrɔ ko ni kun ye ci kɛmɛ de don. Mangoni kana to juguya k'i ɲɛ fiyɛ nalomaya k'i tulo gere n'o tɛ o laban ye yɛrɛ kun tɔɔrɔ ye han kabi lawale fo ka n'a bila sisan na muso ma kɔmɔko gindo dɔn. ɲɛma ni ko de n'i ka kɔmɔko gindo ɲini ka na fɔ ɲɛna. o tɛ baasi ye koyi ni n wala sɔnna ma juwakun wɛrɛ o ye nɛnɛkɔrɔ ni dibikɔrɔ ka tɔn ɲɛnajɛ ye i b'i labɛn an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ e mana fɛn min y'o la Mangoni o na lakale ta bɔ koyi. n y'a faamu i bɛ se ka taa. Ngoso o dongo e kun bɛ mana kan min na ɲasa ka ɲɔn bi yɔrɔ la ni ye cɛ sigi a la tuguni. Bilakoro e bɛ ne ɲininka dalakan na i bilakoro bi i bilakoro sini. n dara la k'i ye cɛ nka cɛkisɛya dɔw bɛ yen nɔ ani saya bɛ ɲɔgɔn da fɛ. Kumoso bayini aw t'a fɔ k'an bɛna ɲɔgɔn faga ne kama ayi ni ne masaw ye ne di cɛ ma ne bɛ furu o de ma. Kuna jago kelen. Nana ni e kun tɛ n kun bɛ baarada in kan bi a ma sigi ni min ye. Dugukolo. Kori baasi t'e la. Mangoni mun bɛ yen. fɛn dɔ kɛra n na kabi n gala kan dan fɛn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ. Mangoni o ye mun kuma ye.
dugukolo namu ne de nga sɛ bila nga ka tɔɔrɔ a tɔɔrɔla wulu de la Mangoni ni ka sɛngɛ bannen pewu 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 nga Mangoni n bena kangari dɔ da ye juguman sara tɛ juguman ye hɔn